Ambalma ni nyangma bigibara mbambolo kala sama o de ko menaka ma woro koni fakara malfatigi lakodon bali do koni fe arabadun temene ay wa kibara munun sera man ko ina koni lu ya ira ka fo koni ko ni ma ko folen nun koni tumega bo indeli mande nin kukunda menaka dogojo raga koni kuto sera la koni majugu nun bora ninga kise wulula o koni ne sen fe mo woro koni nin turala ay wa ira la ka fo fene ko malfatigi nun ma dan doro ma ko ka da kan kutara buguda dɔw la ni ka taa maaw dɔw faga yen nka o kɔni hakɛ kɔni o ma se an ma yan fɔlɔ ayiwa hakilina jiginna a bɛ waatinin bɔ sisan kɔni mɛnaka kɔni nin wale jugu ninnu kɔni bɛ ka caya yen yɔrɔ la ayiwa mɛnakakaw yɛrɛ kɔni dɔw y'a yira k'a fɔ kɔni ko foyi m'a to nin cayara ko nin waati laban ninnu na ko dadi kɔni bɛ ka kɛ walejugu taba ninnu na ko de kɔni kama u bɛ ka kasarali bele kɔni ta k'o ɲɛsin dugudenw yɛrɛ ma o tɛmɛnen kɔ a bɔ an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye kiiribulon maaw ye ni olu ye juges ye ni olu ye kiiritigɛlaw ye ale ni baarakɛɲɔgɔn tɔ olu ka hakɛ ɲini jɛkulu minnu bɛ ni a bɛ f'u ma ko syndicat olu kɔni jɛra k'a fɔ kɔni ko semaine nata ni o dɔgɔkun nata ye k'olu kɔni bɛna baarabila dɔ kɔni boloda ko baarabila in bɛna tile 3 de kɛ wa ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko olu cakɛɲɔgɔn min bɛ ni ale tɔgɔ ye ko Sunkalo Kone ni ale ye juge ye ɲɔro ale minɛnen bɛ majugu dɔw bolo a bɛ kalo 6 bɔ sisan ko o kɔni de kama ko nin kulu bɛna baarabila in kɔni boloda cogo min na an ka jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ se ka u sen don kosɛbɛ cogo min na nin ma kɔfɔlen kɔni bɛ se ka bɔ majugu ninnu bolo ayiwa min yɛrɛ ni mɔgɔ minnu bɛ nin ko ninnu ɲɛma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko Sunkalo Kone yɛrɛ ko bana dɔw b'a la minnu bɛ tali kɛ jabɛti ani tension na ko a kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan k'olu sirannen don kosɛbɛ a ka kɛnɛya tan fan fɛ ko de kɔni kama k'olu bɛ ko bɛɛ kɛ cogo min na an ka jamana ɲɛmaaw ko u bɛ fɛn o fɛn na k'u ka dɔ fara o kan cogo min na kɔni ko u bɛ se ka Sunkalo Kone labila ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ ko tulomajɔ la